الشيطان الرجيم. أمي تغنيني الله تعالى في كبو الشيطان إبليس تورما. بسم الله الرحمن الرحيم. أن ينسيني الله تعالى تقبل كما علمي جهين لوكوليتي أن الله رهين كرنجرلي. نعم. سورة الأعراف. سورة الأعراف نفتقدو. نعم. وأوحينا نعلي وحي لك إلى موسى ما أنا ألقي عصاك وكبرين فلي فإذا هي وتللا برينا تلقف ما أبي تمون لك فينا يافكون ويمين قالون تكيا فوقع الحق سيبانينا وبطل ما كانوا يعملون كافروكا كتاوچنا فغلبوا سكرا كافرولا هنالك ويرينا وانقلبوا كافرو كورا سكرا صغيرين ودغيالي نعم وألقي السحرة نعم كروتي تيجي بي بولودو ساجدين نبوشولي موسى يا فم نعم أكو ما منا أيا دامنا نونو فلو دي يوتاوفلي لما ألقوا السحر أيونا الناس ويا دام ديو نيم ملاسا واسترهبوهم ويمغو بقى كو جاتك وجاءوا بسحر عظيم أو نانا كروتي مينغا بوكو سبب نانا بيكو موسى نيكو يبيسي إنا يبي ala ka dɛmɛ de ye dɛmɛ nasrullah ala k'an dɛmɛ o kɛra min kɛ sa an yɛrɛ Allahu Taala ko ne yɛrɛ ye wahayuli kɛ komi a bɛ wahayuli dɔn ka taa Musa ma n ye mun fɔ a ye a k'a ka bere in fili dɛ talqafu bere ni o yɔrɔ bɛɛ bere in labanna a bɛ tɔmɔtɔmɔli kɛ i n'a fɔ talqafu n'a ye min sɔrɔ a b'o ta da la i n'a fɔ sɛ bɛ ɲɔ soki cogo min na o tuma na a y'i ɲɛsin sa a bɛ sokili kɛ o tuma na talqaf kelen bɔra la taw la komi a b'o dɔn taltaqif mɛ a ye taw kelen bɔ a la k'a kɛ talqafu a bɛ tɔmɔtɔmɔli kɛ ma yafikuna u ye namara min kɛ n'o y'u ka sadilalenw ye o tuma na ifugu ye nkalon de ye o tuma na u ye nkalon minnu tigɛ ka mɔgɔw namara Musa ka bere tora a b'u tɔmɔ saw tɔmɔ n'a ye min sɔrɔ a b'o kunu n'a ye min sɔrɔ a b'o kunu fa waqa al haqu a tiɲɛ bangena o yɔrɔ la sa bɛɛ y'a dɔn a tiɲɛ na o tuma na ko dɔ n'a ye nin ala cɛ n'o tɛ an ka mɔgɔw ma se ka nin si kɛ wa batala ma kanu ya'maluna o tuma na kafiriw kɔni kɛra u bɛ baara jugu min kɛ sa o bɛɛ tiɲɛna o yɔrɔ la o tuma na mɔriw b'a daminɛ fa waqa al haqu wa batala ma kanu ya'maluna fɛn o fɛn ye dabalimafɛn ye n'a bɛ adamaden la ni u b'a siri tigɛ u bɛ nin de fara a kan a siɲɛ 77 siri wo siri a tɛ jɔ k'a kɔnɔ garisɛgɛ siri don mɔgɔ ka ye dabali de k'i la k'i siri cogo o siri cogo la hali musojugu dɔw bɛ min k'u cɛw la ko kalani nin de a fura ye nin de ye tako fila t'a la dɛ i b'a 72 kalan da la ka tiri kɛ k'i sago a kunna dɔrɔn cɛw ta ye 72 o ye cɛ ta de ye quoi 72 mɛ k'a sɛbɛn dabali tiɲɛ kama 77 e y'a faamu wa cɛ ta de ye 72 wa k'u ye kalani kɛ minnu na bɔn o la i b'a kalan i bolo de la ka sɔrɔ k'a tiri i ka otoba la binakun na ka sɔrɔ k'a sago o y'a fɔ an ye ten kɛko kelen don inshallah naam fagulibu segera firawuna n'a ka mɔgɔw la hunalika o jamajɛrɛ kɛnɛ in ka ye fanqalabu saghirina u y'u kɔdi wanqalabu saghirina u y'u kɔdi u dɔgɔyalen naam wa ulqiya saharatu sajidina o yɔrɔ bɛɛ saharatu n'o ye firawuna ka magicien ninnu ye olu y'u ɲɔngiri k'a fɔ ko tiɲɛna Musa i sera an na u jɛna n'a ye quoi na i taara fo qalu u ko anw limaniyara dɛ alamina nin tɛ fɛnw dabama ye an limani nin tɛ maa ka ko ye koyi anw ɲɔgɔnna kɔrɔtitigiw maa o maa b'anw sanfɛ o na surunya ala la n'o tɛ dɔnni wɛrɛ ye bilen
رب موسى ني موسى ماي وهارون أني هارون ما الله أكبر قال فرعون كو أآمنتم به أفو أو يا رسول نيوا قبل أن آذن لكم كسر نما أرض دوما نما جن دوما إن هذا أي نمبارا مينغني لا نغالنا مكر نيه بengande مكرتموه أي نمبنga inlabe في المدينة dugu kono لتخرجوا منها أهلها a bɛ fɛ ka dugu in tigiya minɛ de فسوف nka mɛ o mɛ taalamu na a bɛna ɲɛ dɔn sabu n tɛna to yen e ye kuma faamu wa k'ala firawuna ko amantum bihi aw sɔnna k'a yɛrɛ di musa ma amantum a limaniyara n'a ye limaniya in ti dɔwɛrɛ k'i sula ye kuwa ka jo d'a ma kabla an azana lakum k'a sɔrɔ ne firawuna ma o yamaru di aw ma aw b'o bɔ a yɛrɛ la ne sigilen ɲɛna inna haza la makrun wallahi ni ye jafan dɔ tigɛlen ye jafa min makartumuhu a ye nin réunion de kɛ ka bɛn a ka fil madinati dugu kɔnɔ yan nin jafa sirila yan n'o tɛ a t'i n'a fɔ musa ka kabako y'aw sɔn dɛ a bɛɛ n'a ka de mun kosɔn litukhriju minha ahlaha taara n'a dugutigiya minɛ kumana litukhriju minha ahlaha ka a dugulamɔɔw bɔ a kɔnɔ bon dugulamɔɔw ti bɔ a kɔnɔ mais dugulamɔɔw bi mara mɔgɔ wɛrɛ de fɛ n'o ye firawuna n'a ka n'o ye musa n'a ka mɔgɔw ye fasawfa ta'lamuna nka a mɛn o mɛn a bɛna ɲɛ dɔn n bɛna min k'a la a bɛna ye sisan la ne firawuna kalen na na tigɛtigɛli kɛ aw bolow la na a senw tigɛ khilafin fɔnkɔɲɔgɔnya na summa ni n tilala o la dun o t'a ɲɛ n kalen na kun n bɛna aw genge a bɛɛ lajɛlen i y'a ye cogo di a ko n bɛna min kɛ la uqati anna la uqati anna a m'a fɔ la aqta anna bal la uqati anna na tigɛli kɛ o ye tigɛli da ye sa dɛ aydikum n bɛna a bolow de tigɛ wa arjulakum ani a senw min khilafin n b'a a fɔ ɲɔgɔn kɔ n'i ye min kini bolo tigɛ n b'o numanze tigɛ n ti kinize ni numanze tigɛ dɛ n'i ye kini bolo tigɛ dɔrɔn n bɛ numanze tigɛ min khilafin n ti a kɛ fankelen fɛ yarɔ n'o kɛra o tɛ maaya tiɲɛnen ye sa o ti n bɔ dɛ la usallibannakum n bɛ tila k'aw genge de ka aw bolo tɔ kelen jɔ ta k'o genge ka aw kunkolo genge k'aw senw genge i n'a fɔ a bɛ salibu dɔn cogo min na o t'a di ayiwa i y'a ye dɛ lezina tagaw fili bi fi hal fasada o kuma na nin min filɛ nin ye sisan sɔlibu n'a fɔ a bɛ kerecɛnw ka isa ye cogo min na u b'a a fɔ k'a gengelen don cogo min na ko a bɛ tila k'o k'u la ajumayi na u bɛɛ fana firawuna dimina na firawuna ka mɔgɔw ko anw kɔni ni nin kɛra an na ka taa an ma yɔrɔ la mulu kalibun na an bɛ segin ye o jaabi n ka jugu mɔgɔ min n ko i ka fini kɔlɔsi a kana ɲigin n'i ko a tigi ma ne bɛnna ji la o kɔni o y'a bannen ye ne bɛnnen don ji la i ka fini kana ɲigin ne bɛnnen don ji la yarɔ a banna kɔni ko n b'a fɔ a fa cogo ye ko an bɛ segin an ka ala de ma o tuma na o ta fagali t'anw degun an bɛ segin ala de ma Allahu akbar na e ma foyi nangari anw na walima i tɛna tajuru sara kɛ an na o fo an limaniyara dama n'an ma ka kabako ye a nalen ko an ma kɛnɛ ka fana y'an maɲi an sɔn sabali la sa i ka anw fa muslimina an silamɛlama i y'a ye a ko firawuna ma e tɛna nin ɲani in siri anw na foyi kama fo an limaniyara ni ala ka kabako minnu ye kabako in dun ye kɛnɛkanko de ye an bɛɛ y'a ye a nalen an ma o tuma na ni e ma ɲɛ i b'an fa ɲani ka jugu mɔgɔ ma
mɔgɔ bɛ se ka fɛn dɔ daminɛ ni limaniya ye tɔɔrɔ bɛ tila k'i degun mana u yɛrɛ y'u dama kasi ala de la sisan firawuna ka tɔɔrɔ mana bonya cogo o cogo arabana afirika ale na sɔbɛrɛ ala sabali nɔgɔya an ye an k'a muɲu watawafana i k'an ni u bɔ an na musilimina k'a sɔrɔ an dilen don e ala ma kana to tɔɔrɔ k'an segi na وقال الملأ من قوم فرعون jamakulu dɔ ko firawuna ka mɔgɔw la أتذر موسى firawuna y'a fɔ i bɛ musa to yen wa وقومه a n'a ka ni mɔgɔ ninnu wa يفسدون u ka tiɲɛni kɛ في الأرض dugumakolo in kan wa ويذرك u ka e bolo kɔfɛ minɛ وآلهتك ani ka ala قال firawuna ko سنقتل أبناءهم an bɛna fagali sɛbɛ sɛbɛ yɛrɛ kɛ abuna ahum u denw na an bɛna u denw fa wa nastahayi an bɛna jɔminɛni kɛ نساءهم u ka furumusow la وإنا i k'a dɔn anw فوقهم ninnu sanfɛ kahiruna u ka dɔgɔ an bɛ s'u la u b'an bolo dɔgɔya bolo la kahiruna u karabalen don an bolo u taa yɔrɔ t'u la u ka to y'an ye u ka ji y'an ye firawuna ko cogo di وقال الملأ من قوم فرعون y'a ye sa jama o jamana o de la masakɛ kɛrɛfɛsigi dɔw bɛ yen n'i min farati u la u b'i ka fanga cɛ fanga caman bɛ yen hali an ka bi diɲɛ fangaw u bɛ sabote k'u dɔgɔya n'ala ma fara faama kan a bɛ bala ko la o b'a sɔrɔ a ka fanga tiɲɛna mɛ o b'a sɔrɔ a ka haramuya yɛrɛ nɔ ka dɔgɔ a na ni mɔgɔ juguw b'i kɛrɛfɛ n'i m'i kɔlɔsi u la dɔrɔn u b'i ka fanga tiɲɛ o tumana nin kelen sa nafigi minnu bɛ yen ani jɔyɔrɔ ɲininaw qala al mala'u min qawmi o don wa min qawmi firawun firawuna ka jamakulu dɔ ko firawuna bɛ se ka jɛn ni nin ye cogo di أتذر موسى وقومه e bɛ sɔn ka musa n'a ka mɔgɔw to yen يفسدوا في الأرض u ka tiɲɛni kɛ dugumakolo sanfɛ u bɛ ɲɛ cogo di ويذرك وآلهتك ka ban e la ka ban i ka ala la an tɛ se ka jɛn ni nin ye o tumana u bɛ firawuna su k'a setanɛya ka sɔrɔ maalankolon don n'a gɛlɛyara dɔrɔn n'ala ma far'i kan i t'a dɔn ye yɛrɛ u bɛ taa o la f'i ka ɲɛmɔgɔ kan ka baara kɛ ni hakili de ye n'u y'i bonya cogo o cogo i yɛrɛ k'i janto i yɛrɛ la i ye mɔgɔ de ye الله أكبر ni o faamu n'i fɛ dɔrɔn ni ala farali kan a bɛ ɲɛ nka ni u y'i su n'i yɛrɛ tugur'u kɔ n'ala ma far'i kan i bɛ taa dingɛ kɔnɔ siga foyi t'a la u t'u ye u t'i ye yɛrɛ u t'i ye o u t'i ye dɛ ala k'an dɛmɛ na قال o tumana sa firawuna ko a diminen sa a y'u to ta sa sanukatilu abna'ahum an bɛ n'u denw de sɛbɛkɔrɔ fa an t'u fa de an b'u sɛbɛkɔrɔ fa de u bɛ denw minɛ ka n'u da bangebaaw ɲɛna dɔrɔn k'u kantigɛ k'u siyɛni kantigɛ u bɛ denw minɛ ka n'u da bangebaaw kɔrɔ k'u siyɛni kantigɛ u b'a bɛɛ kɛ ten tari musa n'a ka mɔgɔw jigi tɔ ka tigɛ wa nastahayi nisa'ahum an b'u musow ɲɛnama minɛ y'a dɔn o de ka jugu ka tɛmɛ hali fagali kan o i furumuso i halalamuso o sina k'o minɛ k'o di dɔ ma i yɛrɛ ɲɛna ten k'i kɛ jɔn ye k'i muso kɛ mɔgɔ wɛrɛ ta ye o tumana fɛn min bɛ mɔgɔ hujini dɔrɔn u y'o de k'u la wa inna fawqahum qahiruna wa an bɛ s'u la koyi u tɛ se k'an dan fan si fɛ a t'a kalama o na قال موسى musa ko sa لقومه a ka jama ye استعينوا a ye dɛmɛ ɲini sa بالله setigi ala fɛ واصبروا a ka sabali إن الأرض dugumakolo min filɛ لله ala ta don dɛ يورثها من ala bi a tiɲɛ di maa de ma يشاء ni maa min y'a laja من عباده a ka jɔnw na والعاقبة nka ko in laban sa ilmutaqina ala ɲɛsiranyɛnaw ta don ya ilahi o tumana k'ala musa tuma min na firawuna ye nin daminɛ a bi dɔw den faga u kantigɛ u yɛrɛ ɲɛna o tumana dɔw b'a fɔ a tɛ bɔ musa nɔfɛ n'o tɛ u bɛna yɛrɛw denw faa dɛ u bɛna nin k'a denw na dɛ i m'a ye u y'a daminɛ u b'a fɛn o fɛn b'a nɔfɛ u bɛna a bɛɛ fa yan a tɛ fara musa la o tumana musa ko a k'ala musa le kawmi a k'a ka mɔgɔw ma isainu bilahi, 'a ye dɛmɛ ɲini ala fɛ wasbiru a ka sabali. 'a ye dɛmɛ ɲini ala fɛ wasbiru a ka sabali. 'a ye dɛmɛ ɲini ala fɛ wasbiru a ka sabali. 'a ye dɛmɛ ɲini ala fɛ wasbiru a ka sabali. 'a ye dɛmɛ ɲini ala fɛ wasbiru a ka sabali. 'a ye dɛmɛ ɲini ala fɛ wasbiru a ka sabali. 'a ye dɛmɛ ɲini ala fɛ wasbiru a ka sabali. 'a ye dɛmɛ ɲini ala fɛ wasbiru a ka sabali. 'a ye dɛmɛ ɲini ala fɛ wasbiru a ka sabali. 'a ye dɛmɛ ɲini ala fɛ wasbiru a ka sabali. 'a ye dɛmɛ ɲini ala fɛ wasbiru a ka sabali. 'a ye dɛmɛ ɲini ala fɛ wasbiru a ka sabali. 'a ye dɛmɛ ɲini ala fɛ wasbiru a ka sabali. 'a ye dɛmɛ ɲini ala fɛ wasbiru a ka sabali. 'a ye dɛmɛ ɲini ala fɛ wasbiru a ka sabali. 'a ye dɛmɛ ɲini ala fɛ wasbiru a ka sabali. 'a ye dɛmɛ ɲini ala fɛ wasbiru a ka sabali. 'a ye dɛ
a ye dɛmɛ ɲini ala fɛ a ka sabali innal arda dugumakolo min filɛ nin ye lillahi ala kelen ta don yurisuha man yashau a b'a tiɲɛ di maa de ma a ka jɔnw na maa min mana ja o kɔrɔ ye kafiri a b'a mara di kafiri ma a b'a di silamɛ ma nka a b'a di maa ma de min ya nka ko in mana kɛ cogo o cogo silamɛw de y'a mara o kafiriw de y'a mara o wala aqibatu laban min tanunen don tɔgɔ duman bɛ laban min na lil muttaqina o ye ala ɲɛsiranɲɛbaw de ta ye naam u ko أوذينا من قبل أن تأتينا Musa ka mɔgɔw ko qalu Musa ka mɔgɔw ko أوذينا anw sɛbɛkɔrɔ tɔɔrɔ la من قبل أن تأتينا ka sɔrɔ i ma se an ma yan ومن بعد ما جئتنا ale nalen ko anw delilen bɛ n na قال a ko عسى ربكم Musa ko asa rabbukum aw ma bi se أن يهلك عدوكم ni ka jugu halaki ويستخلفكم في الأرض ni ka dugumakolo ye ɲɛmaya d'aw ma فينظر nka ala bɛna filɛli kɛ كيف تعملون n'a y'a sɔrɔ a bɛna mun kɛ ya ilahi ya isa o tuma na a ko qalu uzina min qabl tuma min na Musa k'u ma ko a ye sabali a ye ala wele a ka sabali dugukolo ye ala ta de a b'a tiɲɛ di maa ma maa min y'a ja Musa ka mɔgɔw ye Musa yɛrɛ tasijiw anw ka tɔɔrɔ in ka n'i tɔɔrɔ uzina min qabl an ta'atiyana k'a sɔrɔ e ma n'anw ma nin dara anw ka yan o ala y'i caman de ye parce que firawuna y'an degun anw tun bɛ firawuna bolo tɔɔrɔ de la e nalen kɔ fana an filɛ o tɔɔrɔ kelen de la o tuma na an delilen bɛ nin na Musa ka n'i yɛrɛ tɔɔrɔ nin tɔɔrɔ in t'an se k'a bɔ kuma yɛrɛ kɔrɔ ye nin de nin tɔɔrɔ in t'an se o tuma na Musa ko cogo di a ko n'a sabatira nin cogo kan ka sabali a se bɛ aw ma ye an yuhlika aduwakum a se bɛ ala ye a k'aw jugu halaki wa yastakhlifakum fil ard ni nka aw kɛ dugukolo ɲɛmaaw ye istikhlafu de kɔrɔ ye ka taa ni ninnu ye ka na ni aw ye ka na ni aw ye kɔrɔ ye di ka na ko setigiya n'a ɲɛmɔgɔya di aw ma fa yanzuru kayfa ta'maluna ala bɛna aw filɛ sa a bɔlen kɔ tɔɔrɔ la ka bila hɛrɛ la a bɛna mun kɛ ni imtihanu ma caman bɛ taa nin woyo fɛ dɛ tɛgɛ jɛ kɛlen ye fɛn ye a ka tila ka to a cogo kɔrɔ la o ka dɔgɔ dɛ ɲani bi dɔw bila misiri la su ni tile misiri tɛ seliw kɔ nka n'u ye hɛrɛ sɔrɔ dɔrɔn u ka bonya de bɛna misiri la sa a ye sukaro karitɔn 2 d'u ma a ye taa ɲɔ bɔrɛ 5 d'u ma ko n yɛrɛ degunnen don kɔrɔwa hɛrɛ bɛ maa min to a cogo la o man ca i yɛrɛ bɛ dɔ dɔn dɛ ayiwa baasi ala ka an ta falen k'o ɲɛ o kumana nin ye kuma kabako de ye fa yanzuru kayfa ta'malu kuma bɛ yan de o parce que dɔ ninnu halakira u ma ala ta kɛ aw bilal'u nɔ na o kumana ala b'aw yɛrɛw lajɛ a bɛna mun kɛ o kumana ni aw ye ala sɔsɔ min bɛ kɛ aw la o ka jugu min kɛra fɔlɔ mɔgɔ ninnu na naam ولقد tiɲɛ yɛrɛ don أخذنا ni ala ye minɛni kɛ آل فرعون firawuna ka mɔgɔw la بالسنين ni san gɛlɛmanw ye ونقص n ye nagasili kɛ من الثمرات u ka jiridenw na لعلهم la'alla olu yazakkaruna u bɛna waaju ye ala ye ala ka kow ti cun ni dan ma sago mais firawuna ye dan bɛɛ sago dansago da ye ni bɔli ye dansago da ye ni min man kan ni bɔli ye k'o bɔ firawuna y'o kɛ ka mɔgɔw tɔɲɔ ka walimusow minɛ ka di cɛ wɛrɛw ma mais o bɛɛ kɔ ala ma halaki ala ko n ka istidraju n bɛ tɛmɛ ni u ye o sira fɛ n'u y'o faamu o don n'u m'o faamu sa o kumana ni min bɔra la u bɛna ye walakad akhazna ala fir'auna bisinina ala ko mu halaki dɛ n ye san gɛlɛya s'u ma san tɛna jangu ka ɲɔ ka ɲɛ o kɔfɛ wa naqsin mina samarati u ka yiridenw yiri jɔlen don mɛ den t'a la
komi an b'a fɔ cogo min ko siw ma den ɲinɛ o tuma na u ka jiriden si ma ɲɛ o san ko mɛ ala ko ma dabɔ foyi kama la'allahum yazakkarun ko la'alla u bɛna waaju tuma na ala b'an lajarabi tan de o de la an b'o fɔ don o don anw ka lajarabi nana mɛnna lajarabi ma kunbɛn min kɛ a kɛra halaki ye nin jamana ye sahara ko tɛ o sahara ko tɛ nin jamana in kun ye sanji jamana de ye hɛrɛ bi bɔ a fan bɛɛ fɛ mɔgɔ kun bi jɔrɔ fɛn bɛɛ la fɔ kɔngɔ i bɛ se k'a fɔ n tɛ nin de fɛ n bɛ nin fɛ n tɛ nin fɛ mɛ kɔngɔ bɛnna jamana in na yan ni samiyɛ kun sera mɔgɔw kun b'u ka denmisɛnw de minɛ ka don so kɔnɔ ko kogow bi bin ala ni nɛɛma fɛ mɛ an ye ala ta bila an yɛrɛ minɛna bi sini hali bi an filɛ o sini na kɔnɔ naqsu nana fana bi samarati an ka yiridenw mangoro ko kuma kun mana se anw fɛ yen maa ti mangoro feere maa ma ayi k'a fɔ na taa mangoro san i b'a san jeni fɛ a b'e yɛrɛ bolo baganw b'a dun k'u fa yɛrɛ fan bɛɛ kun ye hɛrɛ ye mɛ bi lajɛ nin bɛɛ gɛlɛyara fɛngɛ jɛgɛw nɔnɔw nin bɛɛ gɛlɛyara bi sisan nɔnɔmugu de bi nɔɔni ka taa sinzan na o tuma na o bɛ taa bisi ye minnu mago bɛ nɔnɔ kɛnɛ yɛrɛ la olu b'a k'u bɛ t'u ta san sinzan na nɔnɔ nɔɔni ne sira ye o e t'a mɛn ninnu sɔrɔ bisili la ko e t'a mɛn sinzan na i y'a ye i bɛ t'o kelen de sɔrɔ yen u t'o di ma abada min bɛ ka bisi a morikɛ kɛ ko ale mago jɔra nɔnɔ kɛnɛ da ko ale ko min bɛ ka bisi k'u ko pɛtu min bɛ ka bisi o bɛ d'e ma cogo di ko o bɛ ɲagami de k'a kasa kɛ nɔnɔ na o bɛ d'e ma cogo di i y'a ye sa bɔn an tora ta nin ye sɛbɛ kuma de ye fo ka balaw se an ma fo an t'a dɔn bi an bɛ taa yɔrɔ min na ala y'a b'o la ka na kɛlɛ bila an da la hakilisigi ni basigi min tun bɛ yen o taara pewu taa ko i bɛ taa minisiri dɔ fɛ yen jango premier ministre e k'a fɔ i bɛ don yen bani i bɛ fu ye de fu i kolo kan ka tila k'i don masiniw kɔnɔ ni mun t'anw fɛ yan a fɔ i bɛ taa palais la kabini turunɛ cɛyɔrɔ la baraji dalen don fan bɛɛ fɛ i bɛ taa ta i bɛ segin ta i bɛ taa ta i bɛ segin ta pour que tiɲɛnikɛla bolitɔ kana se ka bɔ mɛ mun y'an se fɔ yan parce que ala ta bila la ala ta bila la denba bɛɛ ye denw filɛ k'u to yen min bɛ yen bi dɔrɔn dɔrɔgu ta den minnu ma wolo fɔlɔ olu de b'u bangebaaw neni bon i b'a ye dɔrɔn u bɛ ka c'est à dire yiri min ju turu yɔrɔ man ɲi o tɛ falenko ɲuman kɛ o kumana n'i yɛrɛ ye denmisɛnninw ye ten dɔrɔn i b'a lajɛ ninnu bɛna kɛ mun ye sini jɔnni bɛna bɔ ninnu na sini o kumana i tɛ foyi ye halaki ni halaki i y'a ye o bɛɛ kɔ mikorow bɛ ka kule an ka misiriw sanfɛ a yalali fala kabako don u ti k'a ye halaki tɛ se ka tɛmɛ nin kan an bɛ halaki dafalen halaki banna de an tɛmɛn'a kan ayi mɛ lutu halakira mun na ko cɛw ni musow bɛ se ɲɔgɔn ma cɛw ni cɛw bɛ se ɲɔgɔn ma mɛ anw fɛ yan bi f'u ye demande kɛ ko k'u ka récépissé d'u ma a fɔra k'a dir'u ma fana mɛ a kuma bonyɛnnen n'a sera président ko k'ale m'a d'u ma alifa président alifa ma tɛmɛ yan président dɔ tɔgɔ tun tɛ alifa konare c'est ça merci ale ko k'a m'a di a kɛra ale de ka waati de ko k'a y'a di k'a kɛ mankanba ye cɛ ni cɛ a ko k'ale m'a di bon mɛ jamana min sera o ma halaki jumɛn bɛ kɔnɔ bilen ka na muso ni muso fara a kan an bɛ waati jumɛn kɔnɔ parce que ala ka layidu bɛ yen an ti halaki bilen fiɲɛ tɛna wuli k'an halaki bilen o nka hali bi o bɛ ka kɛ yɔrɔ dɔw la dɛ nka ala kɛlen bɛ ka min d'an yɛrɛ kan o b'a bɔ cɛ dalen tɛ muso la muso dalen tɛ cɛ la dutigi dalen tɛ denw na denw dalen tɛ dugutigi la
sigiɲɔgɔn dalen tɛ sigiɲɔgɔn na sigiɲɔgɔn dalen tɛ ɲɔgɔn na o de ye halaki ye halaki foyi tɛ yen bilen ka tɛmɛ o kan ala k'an kisi an ye nin tɔɔrɔ min sɔrɔ pour que k'a yɛlɛmɛ fɔ mɔgɔw ka yɛlɛma de mɔgɔw ye yɛlɛmɛni filɛ silamɛya de ye o ye nkalon de ye o yɛlɛmɛni ye a fɔ ala tɛ yen mais a ye mɔgɔw gasi sigi a ka balo hɛrɛ la ala bɛ diɲɛ hɛrɛ kɔni k'aw ye o a bɛ se ka taa jahanɛmɛ de kɔnɔ o de silamɛya tɛ yɛlɛmɛni kɛ o silamɛya jogo de bɛ yɛlɛmɛni kɛ budisi filɛ nin ye budisi kelen filɛ diinɛ belebeleba ye maa miliyɔn caman de b'a la mais k'a sɔrɔ budisi cɛ in tun ye masakɛ de ye walima masakɛ den dɔ de ye c'est à dire a bɛ ka balo a sago n'a dungɔ na a bɛ nin muso in ta a bɛ nin bila a bɛ yɛlɛmɛ nin na a bɛ dulɔ min a bɛ nin da nin kan ni maa min m'a sago kɛ a b'a fɔ a ye nin faga mais a nan'i sigi a ko mais ko diɲɛ tɛ se ka taa tan a ye a ka palais datugu ka bɔ ka yɛlɛmɛ kungo kɔnɔ ka t'i miiri ko diɲɛ tɛ se ka taa tan quoi a labɛnnen c'est à dire i n'a yarabaniyaw de don mais mɔgɔw b'a fɔ diinɛ tɛ u b'u kafiri u bɛ fɛn jugu bɛɛ f'u ma mais i n'a yarabaniyaw de don mais cɛ nana ni gafe de ye ka sɛbɛnni kɛ ka sɔrɔ ka na dugu bɛɛ sigi ko diɲɛ tɛ se ka taa tan n'i minɛna walimuso la nin bɛ k'i la n'i minɛna muso la min ma furu nin bɛ k'i la n'i ye mɔgɔ ka wari suɲɛ nin bɛ k'i la ni setigi ye sendan tɔɲɔ ka sariya bɛɛ sɛbɛn k'a ban ka sɔrɔ ka dugu bɛɛ wajibiya u k'o sariya labato parce que ale y'a ye jogo bɛ ka taa cogo min diɲɛ tɛ se ka marché ten mais o de kɛra bouddhisme de kɛra diinɛba ye olu fɛ yen bi bɛɛ tugura kɔ mais u ko kira tɛ foyi tɛ mais dɔrɔn de a yɛrɛ y'a ye diɲɛ tɛ se ka taa tan a taar'i miiri bon an kɔni b'a fɔ ala de y'a d'a ma parce que ɲuman bɛɛ sira bɛ bɔ ala de yɔrɔ n'ale ma minɛyɔrɔ sɔrɔ n'a yɛrɛ y'i miiri ala ye minɛyɔrɔ min d'a ma o kɛra ala ka minɛyɔrɔ fana ye fɛn bɛ se ka y'a la min n'an ka sariya bɛ ɲɔgɔn sɔsɔ d'accord mais a julu bɛɛ ye kuranɛ ayaw ni alakira ka hadisaw de a caman bɛɛ parce que a bɛɛ bɛ mɔgɔ kana tɔɲɔ ale basilen b'o de kan bouddhisme a lajɛ na ni mais nin bɛɛ kɛra u ma firawuna ka mɔgɔw ma waju fa iza ja'atuhumul hasanatu ni ɲuman nan'u ma n'ala ye hɛrɛ k'u ye u b'a fɔ nin ye anw da kɔrɔ ye o ni tɔɔrɔ y'u sɔrɔ dun u b'a fɔ nin ye musa tere ye a n'a ka mɔgɔw a k'a dɔn u tere in dɛ a bɔra ala yɔrɔ ngula maa caman bɛ yen la ya'lamuna olu t'a dɔn wa in tusibuhum sayyi'atun o don wa ni hɛrɛ nan'u ma o kɔrɔ ye ni san nana k'u ka ɲɔw ɲɛ ka hɛrɛ caya kalu lana hazihi nin y'anw ta ye ka kɔrɔ o an ka ɲɔ kun bɛ ɲɛ tan de san kun bɛna nin nacogo in yɛrɛ de la ayiwa wa in tusibuhum sayyi'atun nka ni tɔɔrɔ y'u sɔrɔ walima n'u ka san mana sanko gɛlɛyara yatatayaruna wa kelen bɔra a la yatatayaruna bi Musa o tuma na u bɛ Musa kɛ teretigi ye k'u y'a ye Musa tere a filɛ k'an ka dugu gɛlɛya ani Musa ka mɔgɔw ko u k'a dɔn u tere in dɛ a bɔra ala de yɔrɔ sabu u yɛrɛ de y'a si u yɛrɛ ma ngula mɔgɔ caman bɛ yen sa o t'a ɲɛ dɔn na waqalu u ko Musa masa min ayatin Musa i mana na ni dalu o dalu ye ko i b'anw bɔ an hakili kan n'a ye wa anw de t'i da i la fiyewu a t'i n'a fɔ i ta tɛ tiɲɛ ye dɛ hali n'i ta ye tiɲɛ ye anw da la o t'a bannen min ayatin i mana na ni kabako fɛn o fɛn ye diɲɛ kɔnɔ k'o ye dalu ye k'o bɛ maa da ala la ko i b'anw bɔ an hakili kan n'o ye
wallahi anw ti da e la Musa i lafiya sa kana na ni foyi i nana ni kumalu ye i nana ni jaradu ye i nana ni nin ye i nana ni nin ye ayiwa fo ka se seegin wa kɔnɔntɔn fo ka se tisiw ayati ayiwa i y'o bɛɛ yira an na mais o tisiw tɛ dɛ tisiw na wɛrɛ fara o kan anw mago si t'a la wa ma nahnu laka bi mu'minin an ti sɔn koyi y'a dɔn o y'a bannen kɔni na aw yɔrɔnin na sa ni ala ye cili kɛ Firawuna n'a ka mɔgɔw kan fa na tufana ji la n ye ndɔn ci u ma n ye cinikɛla dabi ci u ma walima ngaranga n ye ndoruw ci u ma n ye joli ci u ma nin bɛɛ kɛra hayaw ye mufassalatin min ma kɛ min kumana a bɛɛ walanwalalen don a damatariw la ka jɔ nin bɛɛ kɛra kabako ye kabako min a kelen kelen bɛɛ bi maa waaju k'a walanwala ye ko Musa ye kira ye naam o bɛɛ ko Firawuna n'a ka mɔgɔw y'u yɛrɛ bonya o kɛra jamakulu ye sa mujrimina minnu kɛra jurumutɔ ye mana sisan n'ala ye min k'u la sa ala jalakilen tɛ bilen kuma yɛrɛ kɔrɔ ye nin de u ma sɔn tuma min na sa ni ala ka ɲanga ta jiginniw kan u ko Musa i ma wele sa a ye layidu min ta i ye ni nin tɔɔrɔ in wulila ka bɔ an kan an galenna minanna an bɛna limaniya e Musa la naamu an bɛna bani Israɛlakaw d'i ma rijisa tuma min na n'an ye tɔɔrɔ in wuli ka se waatinin ma u kan k'o min balo o yɔrɔnin bɛ mɔgɔ ninnu yanni ko sun na u ye layidu bɔrɔtɔ o kɛra min kɛ sa fantakamna ne ye tajuru sara kɛ kafiri ninnu na ne y'u baara to badingɛba kɔnɔ k'a sababu kɛ mɔgɔ ninnu u ye ne ka ayaw nkalontigiya u y'u yɛrɛ ɲinɛ ne ala ka kabako kɔ y'a ye sa tuma min na ni balawu y'u sɔrɔ sa u ko Musa ala ye layidu min tɛ ye ala wele an ye sa kɛ ko a bɛ tɔɔrɔ wuli a ka nin tɔɔrɔ in wuli ka bɔ an kan nka ni nin tɔɔrɔ in kɔni sera ka wuli ka bɔ an kan lanu minanna laka an bɛ da i la sa koyi an bɛ bani Israɛlaka minnu b'an bolo jɔnya la an b'u d'i ma i n'u ka taa comme Musa ye Israɛlikaw de bɛ Firawuna bolo ɲani na Misira o tuma na a ko n bɛ bani Israɛlakaw d'i ma i n'u ka taa o kɔrɔ ye a ka bɔ anw fɛ yan i ka taa n'u y'u ka dugu la na a ko tuma min na n'i ye tɔɔrɔ wuli ka b'u kan ka taa se waati ma u ka kan ka min sɔrɔ o yɔrɔ bɛɛ u ye layidu bɔrɔtɔ layidu in bɔrɔtɔlen sa fantakamna minhum ne ala ye tajuru sara k'u la fa aghraqnahum ne y'u bɛɛ to sa fili yammi badingɛ kɔnɔ yamu de ye badingɛba n'i donna kuru kɔnɔ n'i sera ba camancɛ la o tuma na o yɔrɔ in o de bɛ wele ko Eliyamu o tuma na mais u bɛ yamu wele de kɔgɔji quoi kɔgɔjiba parce que anw ka ba ninnu u t'olu wele yamu u bɛ kɔgɔjibaw de wele ko yamu n y'u halaki bi annahum ne y'u halaki de ka d'a ka mɔgɔ ninnu kazzabu bi ayatina u ye ne ala ka ayaw nkalontigiya wa kanu anha ghafilina ni k'u yɛrɛ kɔ dɔn a ma na وأورثنا القوم الذين كانوا يستضعفون وأورثنا نيكيدي القوم جماكلما الذين جماكل منو ولو كنغرا يستضعفون نوكم ولو مانيفله مشارق الأرض دوما كلو كروفه ومغاربها
n'a tile bɛ fɛ التي dugumakolo min باركنا ne ala ye barika don o فيها dugumakolo in na وتمت كلمة ربك i ma ka kumakan sabatira الحسنى min ye kumakan ɲuman ye على بني إسرائيل bani israɛlakaw kan بما صبروا u ye sabali min kɛ ودمرنا ne ala ye halakili kɛ ما كان يصنع فرعون firawunɛ tun bɛ baara min kɛ وقومه a n'a ka jama وما كانوا يعرشون ani u kun bɛ sojan minnu jɔ ɲa bɛɛ halaki i y'a ye وأورثنا القوم الذين كانوا wa awrasna alqawma allazina kanu yustad'afuna jamakulu min kun kɛ bɛ maaniw ye n'u maani minɛnen don masharika al-ardi dugumakolo kɔrɔyanfan fɛ wa magharibiha a n'a tile bɛɛ fɛ o kɔrɔ ye u mana bɔ yɔrɔ o yɔrɔ u maani minɛnen don na n ye التي باركنا leti barakina n ye barika kɛ fiha o min na i n'a fɔ n'o ye fɛngɛ ye Beitul Maqdisi ayo Jérusalem ouais a jiriw la a n'a a ji la وتمت كلمة ربك i ma ka kumakan sabatira el husna min ye kumakan ɲuman ye على بني إسرائيل bani israɛlaw ka dɛ k'a fɔ a se bɛ ala ye a ka dugukolo tiɲɛ di maa min y'a ja o kumakan ɲuman in o sabatira bani israɛlakaw ka dɛ بما صبروا nka a ma d'u ma gansan dɛ bi ma sɔbaru u muɲu ni min kɛra o kumana fɛn ɲuman bɛɛ kɔfɛ hɛrɛ bɛ fɛn ɲuman bɛɛ de kɔfɛ wili mutakina c'est-à-dire f'i ka sabali ka tɔɔrɔ muɲu pour que i ka hɛrɛ sɔrɔ f'i ka sabali ka tɔɔrɔ muɲu pour que i ka hɛrɛ sɔrɔ hali n ka ɲɔ ye ɲɛ bɛɛ dan ɲɔ na i bɛ taa sɔrɔ i ye sɛnɛ de kɛ kosɛbɛ i jantoro i ka ɲɔ na k'a ladon fana na o kumana tɔɔrɔ bɛɛ kɔfɛ hɛrɛ bɛ yen o kumana mɛ a si ti ɲɛ ni sabali tɛ bi ma sɔbaru ala ka sabali d'an ma دمرنا ما كان يصنع فرعون wa damarna an ye halakili kɛ ma kana yasnau firawunu wa qawmuhu firawunɛ n'a ka mɔgɔw ye so minnu jɔ palais minnu jɔ ne ala y'a bɛɛ halaki wa ma kanu ya'rishuna ani u kun bi sangazo jamba minnu jɔ n y'a bɛɛ halaki na وجاوزنا ne ye tigɛli kɛ ببني إسرائيل ni bani israɛlakaw ye البحر baji la فأتوا على قوم u nana se jamakulu ma يعكفون na ya'kufuna olu birilen bɛ walima u bolo donnen bɛ على أصنام boliw kan لهم o boli ninnu b'u bolo ye قالوا u ko يا موسى musa اجعل لنا إلها hali ka ala kɛ an yɛrɛ bolo كما لهم آلهة i n'a fɔ ala bɛ ninnu bolo cogo min na قال musa ko إنكم aw kɔni قوم aw ye jamakulu ye tajihaduna a ti ko kalama a ti ko kalama aw bɛna kɔ don ala ka nɛɛmaba in na tajihaduna a bɛna ala ka nɛɛmaba in kɛ gansan ye a kana nin kɛ o tumana yara ni mɔgɔ bɔra bolisɔn na n'i taara boli ɲumanin dɔw ye a bɛ jigin i ka kɔrɔlenw bɛ jigin i kɔnɔ o tumana tuma min na sa n'u ye ba tigɛ ala ko baara n ye ba tigɛ ni bani israɛlakaw ye u ma to kɔgɔji la o ye mujizaba ye komi nin ye kisa janba de ye an ti jɔ a kan quoi komi an yɛrɛ bɛɛ b'a kisaw dɔn kaban o tuma na sa tuma min na n'u ye ba tigɛ فأتوا على قوم u nana se jamakulu dɔ de ma ya'kufuna olu kɛn bɛ k'u bolo don على أصنام boli dɔ batoli la lahum boli mun b'u bolo o kɔrɔ ye u taara bɛn n'olu ka boli ɲɛnajɛ de ye o kumana jama jɛrɛlen don kulekaw bɛ yen tigɛ ka jangaw bɛ yen boli yɛrɛ jɔlen don a bɛ munumunu cogo min na sagaw bɛ fa kana kɛrɛ a ka ten na o kumana u hakili jiginna kɔrɔlen la u ko musa اجعل لنا إلها ilahan ala kɛ an yɛrɛ ye kɛ ma lahum alihatu i n'a fɔ ala b'u bolo cogo min na nin ye ko duman ye koyi kala innakum qaumun tajhaduna aw ye jamakulu ye a bɛ ala ka nɛɛma kota a bɛna kɔ don ala ka hɛrɛ la naam إن هؤلاء i ɲɛ bɛ nin fɛn minnu na mutabarun nin ye halaki fɛn ye ما هم
filɛ fɛn min na nin ye وباطل ما wa batara ko de don كانوا o kɛra yamaluna u bɛ nin mina nin ye nin ye fɛn halakilen ye inna haulayi mutabbarun ninnu halakilen de don ma hum fihi u filɛ fɛn min na nin ye boli batolen o ye halaki de ye a kana sɔn ka boli bato n ka mɔgɔw wa batilun ma kanu yamaluna u filɛ ka nin fɛn o fɛn kɛ nin bɛɛ ye batara ko de u bɛ tigɛ ka jan ni dɔnkilida ni joli bɔn min na nin kan nin ye manamana de ye nkalon de don a ti foyi ye naam ala a ko غير الله a fɔ ala kɔfɛ أبغيكم ne bi ɲinini kɛ aw ye ilan ala wɛrɛ la wa وهو k'a sɔrɔ ala in فضلكم ala y'aw pusamandiya alal alamina dafɛn bɛɛ kan ala y'aw pusamandiya dafɛn bɛɛ kan ni ale ala kelebandiyali ye aw bɛ sɔn tuguni ne ka ala ɲini ka d'aw ma min tɛ o ala ye na وإذ a ko i kana ɲinɛ أنجاكم ni ala ye aw kisi من آل فرعون ka bɔ firawuna ka mɔgɔw ma يسومونكم u bɛ ka aw suma ɲɔgɔnya سوء العذاب ɲangata da la يقتلون u أبناءكم bɛ k'a denw sɛbɛkɔrɔfa ويستحيون نساءكم u bɛ k'aw musow ɲɛnama minɛ وفي ذلكم بلاء o ɲangata in o kun ye balaw ye من ربكم ka bɔ aw ma yɔrɔ azimun balaw min kun ka bon a ko cogo di وإذ أنجاكم من آل a ko a kana ɲinɛ ala ka hɛrɛ kɔ ko a bɛ ala wɛrɛ ɲini dɛ iz anjakum ala min ye aw kisi min ali firawuna ka bɔ firawuna ka mɔgɔw ma yasumunakum yukallifunakum o b'aw jakuya ka aw terefa su ala azabi ɲangata cɛjugu la n bɛ ɲangata cɛjugu d'aw kan dɛ yuqatiluna o don wa yuqatiluna abnaakum u y'a denw sɛbɛkɔrɔfa wa yastahayuna nisaakum ni ka a musow ɲɛnama minɛ fi zalika wa fi zalikum bala'un o ye balawuba ye aw ma dɛ min rabbikum ka bɔ aw ma yɔrɔ azimun min ka bon aw ma kan ka ala fitiri waleya ala ye kobakaw ye a ɲɛnina firawuna fɛ ko bɛɛ daraw kan mɛ ala y'aw bɔsi firawuna na mana aw ma kan ka ala wɛrɛ ɲini ko a b'o bato kun n'o ala in yɛrɛ tɛ naam han وإذ أنجيناكم من آل فرعون نقول نجيناكم iz anshaynakum نجيناكم naam وواعدنا موسى wa wa'adna musa ne ala ye layidu ɲɔgɔnya kɛ musa fɛ 30 ليلة su bi saba la وأتممناها nka n ye su bi saba in dafa bi asharin ni tan wɛrɛ ye فتم ميقات ربه a n'a ma ka layidu in dafara 40 ليلة ni k'a kɛ su bi naani ye وقال موسى musa ko لأخيه a balimakɛ haruna ye هارون min ye haruna ye اخلفني e ka to n kɔfɛ في قومي n ka jamana واصلح i ka dilali kɛ u ka ko la wa aslihi i k'u ka ko dila ولا تتبع i kana tugu ɲɔgɔnyali kɛ سبيل lal mufsidina cɛnikɛlaw ka sira la kana tugu o kɔ han a ko cogo di وواعدنا موسى 30 ليلة alahu taala ko ne ye layidu di musa ma نعم tile 30 su 30 Naam. k'a fɔ n'a bɛna kuma ni a b'a fɔ a ma ko munajatu musa musa ni ala ka kuma ɲɔgɔnya o munaja in kɔnɔ n'o ye o haliwa bɛnna tile 40 ma a ko an kun ye tile 30 de fɔ su 30 de fɔ نعم salasi na leilatan an ko an b'a kɛ su 30 ye وأتممناها wa atmamnaha an nana kuma ɲɔgɔnya in dafa bi ashirin ni tan wɛrɛ ye o tumana ko ashirin ko o de kɛra min zilhijja tile 10 ko o de kɛra k'a dafa fatamma miqatu rabbihi o don a 40 leila ko tile su 40
ani Musa ka ɲɔgɔn ye bɛnn'o kɔnɔ bi maana munajatu in bɛnn'o kɔnɔ mana ala bi kuma fɛ nin kɛ tan nin kɛ tan nin kɛ tan mana sisan de kiraya daminɛna a nana a dɛsɛra Firawuna na sisan ani bani Israilakaw bɛ fɛ ka segin ka taa bani Israil naam Musa ko a balimakɛ Haruna ma sa ukhlufni fi qawmi to n kɔfɛ an ka mɔgɔw cɛla o kɔrɔ ye e ka kɛ alimami ye i ka mɔgɔw seli mana yaningana i ka mɔgɔw bilasira yaningana wa aslihi i ka kɛ ɲanikɛla ye u ni ɲɔgɔn cɛ nka i kana tugu cɛnikɛlaw ka sira kɔ dɛ o kumana jɛkulu mana kɛ cogo o cogo cɛnikɛlaw b'a la kumana minnu bɛ boli ala wɛrɛ ɲini min tɛ daliba masa ye kan'u ka kuma mɛn dɛ walamma jaa Musa a ko tuma min na Musa seginna sa limiqatina ne ala ka waati dafali la wa kallamahu rabbuhu a n'a ma kumana qala a ko rabbi yaa maɲi arini jirali kɛ ne na anzur ilayka tari n'i ye ɲɛna qala ala ko lan tarani i tɛ se ka ne ye walakinni nka sa انظر filɛli kɛ إلى الجبل ka taa kulu i ma فإن استقر مكانه ni kulu sabatira jɔyɔrɔ la فسوف تراني a mɛn o mɛn fasawufa a mɛn o mɛn taara ni i bɛna ne ye فلما تجلى ربه للجبل tuma min na ala y'i yenge kulu kunna جعله a ye kulu kɛ dakan ni k'a mugumugu وخر موسى Musa yɛrɛ bina sayi kan a tɛ a yɛrɛ kalama kun فلما أفاق tuma min na n'a ɲɛma tigɛra قال Musa ko سبحانك a saniya bɛ e ala ye dɛrɛ تبت إليك ne tubira ka n'i ma وأنا ne Musa أول muminina ne de ye mumini bɛɛ fɔlɔfɔlɔ ye n ka waati la kɔni ne ye mumini bɛɛ fɔlɔfɔlɔ ye ana awwalul mu'minin ana awwalul mu'minin aka waati la aka waati awwalul mu'minina de don n'o tɛ Musa nana kira caman tɛmɛnen kɔfɛ komi a yɛrɛ y'o bɛɛ ye mana ana awwalul mu'minin fi zamani n ka waati la a ko cogo di walamma jaa Musa limiqatina mamna ni Musa nana ne ala ka waati fɔlen la n'a b'a fɔ ko rendez-vous la wa kallamahu rabbuhu a ma kumana fɛ bila wasita a ma Jibrila ci quoi ala bɛ ka kuma fɛ a tulo b'a la ala bɛ ka kuma fɛ a tulo b'a la qala rabbi arni ala jirali kɛ ne Musa yɛrɛ la sa dɛ anzuru ilayka n k'i ye ɲɛ yɛrɛ la sa n k'i filɛ qala lan tarani ne ye man di fɛ dɛ i tɛna ne ye nka sa kulu in filɛ ta kulu min fili kɔrɔ nin ye fani sakara ni kulu in sera ka sabati makanahu a kuluma yɔrɔ in na ye a mɛ o mɛ n'a ye o kuma tuma min na ala y'i yenge lili jabali kulu ye faja'alahu dakkan a ye kulu in kɛ de k'a bɛɛ kari-kari k'a mugu-mugu ala nɔrɔ o bɔcogo a n'o bɔra miseli wo fɛ cogo min na o kumaw ka ca mɛ an b'a ta dɔrɔn o tuma na ala y'i yenge kulu ye a nɔrɔ de bila ka na kulu la o kumaw ka ca faja'alahu dakkan nɔrɔ yɛrɛ ye kulu yele k'a bɛɛ kari-kari wa kharra Musa sa'ikan o yɔrɔ bɛɛ Musa yɛrɛ serila ka bin k'a kiri tuma min na falamma afaqa tuma min na Musa hakili segira a ma n'a ɲɛma tigɛra qala subhanaka saniya bɛ e ala ye koyi maa tɛ se k'e yafa ma n tubira ka n'i ma koyi ni ɲɔgɔn wɛrɛ si t'i sɔrɔ wa ana awwalul mu'minina wa mu'minu bɛɛ fɔlɔfɔlɔ ye ne yɛrɛ ye ok ala ko ya Musa i k'a dɔn ne ala istafaituka ne y'i sugandi ala nasi i tilela mɔgɔw kan birisalati ni n ka kiraya ye wa bikalami ani n ka kuma ɲɔgɔnya fakhuz minɛni kɛ sa ma fɛn na ataituka ne ala y'o min di e ma wa kun
e ka kɛ mina shakirina ala barika dabaw ye y'a ye ala ko ya Musa inni istafaituka ni sugandi de istifaw bi mana el ikhtiyar ikhtartuka ne e de sugandi i ka waati mɔgɔ bɛɛ kan comme a ko ala nasi mɔgɔw kan bi mana ahli zamani bi risalati ni ka kiraya ye wa bi kalami ani ne ala fɛ kuma ye fa khuz ma ataituka ne ala ye ni samandiya ba min d'i ma o minɛ wa kun mina shakirina i ka kɛ barika dabaw dɔ ye na o tuma i ka jɛn ne ala yeli kɔ